Foli ni waleɲuman dɔn o bɛ di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen no anw na ni wagati kofɔlen in na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn min bɛ tali kɛ Renouveau sɔgɔmada kunnafoni na ni o Renouveau matin kɛnɛ sigitɔla filɛ nin aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la fɛn min bɛ tali kɛ maa miliyɔn caman na o bɛ sɔgɔ anw na diɲɛ don o don sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye a kun ye walasa ka se ka u ka kibaruyaw kunfɔlɔw lasɔrɔ o mana kɛ diɲɛ fan o fan o la an b'a fɔ aw kelen-kelenna ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la wa anw bɛ fɛn bɛɛ kɛ sa ka to an ka layidukan kɔ ni o ye ka na aw ka kibaruyaw kunfɔlɔ fara ɲɔgɔn kan k'a di aw ma solika wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔw la aw ka telew bɛ Renouveau la an ka foli bɛ aw ye minnu fana bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka yira aw la k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila fɛn bɛ tali kɛ lamɛnbaga jamakulu la an tɛ ɲina olu fana kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnnin ka bɔ Segu an bɛ Segukaw ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi radio Mamelon ka bɔ Kibila ka fara Tamani kan maa minnu sɔgɔlen no an na bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau télé page kan an ka foli bɛ an abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye bi ye alamisa ye mai kalo tile 5 san 2022 Renouveau matin kɔnɔna la bi an ka laseliw bɛ na tali kɛ minnu kan bakurubaw olu dɔ ye ninnu ye Isa Kaba Sidibe ale bɛ na ɲɛfɔli kɛ aw ye kumasen min kan sɔgɔmada in na o de ye ko la loi en gestation Isa Kaba a y'a suganti ko min na ani kumasen kɔrɔ ye mun ye a bɛ tali kɛ waleya min kan a bɛ na da don la ka se ka walawalali kɛ anw ka bi ma wulile o ye Dawuda Kinda ye Dawuda Kinda an bɛna ale ɲininka a hakilina na fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana gouvernement na ale kɔni ye hakilina min ta ka kɛɲɛ ni jɛɲɔgɔnya bɛnkan min tun bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lakana na siratigɛ fɛ o bɛnkan bɔrɔtɔli Dawuda Kinda bɛna ɲininka a hakilina na o kan Abdramane Sisoko ale ye kunnafonidila ye ani ale fana bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ka se ka hakilina di an ma ni babu kelen o na siratigɛ fɛ Sori Ibrahim Diallo tani ka segin kibaruyaw kɔnɔna la a bɛ bisimila Awa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo sɔgɔmada in na Alexis fana bɛ bisimila kunnafonidi gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw o bɛ na kɛ jɛmukan in kɔnɔna la anw ka bidon fɔli duma o bɛ o kɛrɛfɛ wagati boloda cogo o fana bɛ lase aw ma don kibaru Amadu El Konare ale bɛ yan o kama labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli ni waleɲuman dɔn di u ma sabula ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔli o sababuya ɲuman olu ye an ka foli bɛ wuli ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye Amadu El Konare ale bɛ kumaso kɔnɔ a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira honorable a bɛ tɔgɔ di n'o bila i bɔr'o la mɛnna pewu dɔgɔnin sera sabali ye koyi n'o bila ne gɛlɛya tile yen nɔ ka taa turunu tɛ foyi tɛ sɔrɔ fonction kura n'o bila don o don fonction kura o bila la mɛnna je suis dans la peau d'un opérateur économique maintenant. E dun ka opérateur économique ya ko in projet jumɛn tile filani na mun de bɛ yen nɔ an tɛ mun kalama ni jɔnkɔrɔmɛw de b'a fɔ sisan jɔkaramɛw ni olu de b'a fɔ sisan tiɲɛna i ma nɔgɔ sisan c'est-à-dire poste nominatif fɛn o fɛn bɛ fonction publique la ni kɔfɛ n'i bɛ wele pôle économique la n y'o bɛɛ bila pepu n nana opérateur économique o tuma n bɛ sen nɔ minɛ na jɔkaramɛw nɔfɛ sisan basi kɔni t'i la basi tɛ n na denbaya ka kɛ dɛ an bɛ Ala tanu i bisimila an nisɔndiyalen ɲɔgɔn lasɔrɔ bi kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ sigi gɛlɛyala an ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛ tɛ a mana kɛ cogo o cogo an wajibiyalen don nin plateau in kan an ka ɲin bɔ ɲɔgɔn fɛ an ka nisɔndiya sigi gɛlɛya kun ye jumɛn ye kana da mɔgɔw la sisan foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn m'an cɛ i donna ko la n'i dɛmɛ a la tubabu k'a fɔ ten ne fais pas semblant comme il y a quelque chose basi tɛ an bɛ Ala fo an oui ye ɲɔgɔn sɔrɔ kokura siga t'a la an minnu ye n'anw ye maliden ɲumanw ye ni anw jamana in yɛrɛ sankɔrɔtali maliden ɲumanya tɛ a tɛ fɔ dala fɔli tɛ a bɛ dɔn kɛwale de la mais a bɛ ye fana dɛ maliden ɲumanya ka drapeau ta ka na sigi kɔrɔ don o don sɔgɔma o tɛ mɔgɔ kɛ maliden ɲuman ye o fana n'a tɛ min kɔrɔ o tɛ kelen ye dɛ a n'a dɔn kɔni k'a ŋaniya b'i la a ŋaniya ɲuman b'a ale bɛɛ jamana lajɛlen da kuntigi yɛrɛ man nin a n'a dɔn ko maliko in
angania bɛ nin cɛ nin na a n'o dɔn Amadu baasi t'i la n bɛ Ala tanu an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ sɔɔni siga tɛ o la sɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kan o la an bɛ kibaruyaw dayɛlɛ sisan ni wagati kolo da cogo ye wagati ale bolo da cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna da kaba la mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ la o bɛna ci Buguni Sikaso ani Kucala fɛn min bɛ tali kɛ mali fantɔ bɛɛ lajɛlen na mali marabolo tɔw kɔnɔna la tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka kɔrɔ marabolo kɔnɔna la ka fara camancɛ marabolo kan bi ko olu ka yɔrɔjan filɛli bɛ sa ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye yɔrɔjan filɛli min ko don a bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taga bila 8 bɔɲɔnko la kɔrɔ marabolo ni camancɛ marabolo mana bɔ la mali fantɔw fɛ gɛlɛya foyi tɛ nana don yɔrɔjan filɛliw la o la tilega in na finteni hakɛyaw ko yɛlɛmaba tɛ bi ta ni kunu ta ni ɲɔgɔn cɛ o la kayikaw bi aw ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 42 ye kulikoro olu ta bi jɔ 41 na Sikaso degere 39 Segu 42 fɛn min bɛ tali kɛ Mopti la olu ta bɛ kɛ degere 43 ye Tombouctou degere 41 Gawokaw olu ta bi jɔ 44 na Kidal 41 fɛn min bɛ tali kɛ Menakala bi olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 44 ye Tawdeni 38 Bugunikaw fɛ yen nɔ bi olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 41 ye Kucala Kita 40 fɛn bɛ tali kɛ Ɲorokaw la olu ta bi jɔ degere 41 Narakaw ka fara Duwanzan kan ani San fo ka taa se Baɲangara ma olu ta bɛ kɛ degere 42 ye Joyila Gourmara Rus bi olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 41 na Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ bi yɔrɔjan filɛli gɛlɛya foyi tɛ nana don a la finteni hakɛya tilega in na o bi jɔ degere 40 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 11 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 46 ye ni wagati bolo da cogo ye bi alamisa sɔgɔma a bɛ di maliden kelen-kelenna ma walasa a bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta ni bila dɔn a bɛ daminɛ Kayi ka taga bila fo Tawdeni an ka foli bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka bi tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma don kibaru bɛ taa dayɛlɛ aw ye sisan sanga ye 23 sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ Amadu n bɛ sira di ma i ka tɛmɛ ni bi don kibaru ye tabarikala an bɛ sira minɛ nka an b'a fɔ filɛbaw ni lamɛnbaw ye ko bi an kɔni garisigɛ donnen don wɛrɛ tɔ kelen ni kamalenba kelen na an ka nɛgɛ karafew la bi o tuma n ko bi ma ɲi dɛ kuma k'a dɔn min ye dɔgɔnɔ kamalenba n k'a ye a daminɛna Usumani Togo la Usumani Togo i ni sɔgɔma tele kunda radio kunda an garisigɛ bɛ sira kamara la sira kɔni o ye n ka maasɛbɛ ye n bɛ dɔ fɔ bɛɛ ma fɔ ale kibaruya bakurubaw bi a bɛ tali kɛ logement sociaux dɛmɛ so minnu jɔra ko a ka di dɛsɛbaatɔw ma a tilali kɔni b'a la ka kɛ faamabaw yɛrɛ b'a la k'a cɛ k'a to u nakɔrɔ u ni u mɔdenw ni u denw ani u nimanaw a kuma ciyara fo a cira segin kɛra a kan kura ye nka hali bi a kuma bɛ maaw da kɔnɔ an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ Sikasokaw fɛ yen bamajiya wale b'a la ka ciya ni tile 2 in na mun kɛra ye kokura Idrissa Diallo an bɛna ale lasɔrɔ o kɔfɛ fana min ye taji feerela dɔw bɛ yen n'o ye station dɔw ye o kow bɛ gɛlɛya la an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la bi ta ji tɛ tigɛ kosɛbɛ min sumana ka kan kun ɲɛmaya so fɛ ladiriya kɔnɔna la n'an ka fasiri jama jɛkulu an bɛna an da don o la sisan dani no a y'aw bisimila sanga 25 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan jɛfalikaw olu fɛ yen nɔ bɛlɛdugu dugu dɔ don k'aw ladɔnniya k'a fɔ logement sociaux dɛmɛ so a b'o ko fɔ so 300 Baɲanko jatew y'a jira k'a fɔ olu cɔ a la sɛbɛnlangolo dɔw yera sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ minisiriso fɛ min ɲɛsinen don ni soko ninnu kisaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ logement sociaux jaabi minnu bɔra fɔlɔ o jaabi ninnu kɔni ma kɛ jaabi sababa ye sabula maa minnu bɛ yen ni olu y'a ko jateminɛ a yira k'a fɔ ko kɛra Bafa ani Kilicɛ ye jango faga masurunyana maaw fɛ o kɛra sababu ye kiri ni wɔyɔ wulila jamanakuntigi Asimi Goita y'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ ni k'a baaraw bɛɛ lajɛlen dulon k'a sɛbɛnw fara ka fili o kɛra sababu ye ka jɛkulu kura sigi
jɛkulu minnu bɛ yen ni olu kɔni tile 40 ni dɔɔni dira olu ma olu ka jaabi kuraw bɔ jaabi kura min fana bɔra ko bisi baza dɔw jateminɛlen dɔw la hali bi ni a ka bi i n'a fɔ an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kunnafoni dibaa dɔw ye a jira cogoya min kɔni na minisiriso min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Birahima Kamena professeur Birahima min y'a minisiri ye ko u ka sɛgɛsɛgɛli ye bisi baza dɔw ye a ko kɔnɔ hali bi o kuma bɛ maaw da i n'a fɔ Umaru Koyita renouveau cɔla ale b'a fɔ an ye cogo min na. Awo ka tɛmɛ ni minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinmɛ dugukoloko koɲɛw ma ni o ye département de domaine ye ale y'a jira k'a fɔ ka tɛmɛ ni yuruguyurugu waleya minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ logement sociaux dili la minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinmɛ dugukoloko koɲɛw ma ko ale kɔni wulikajɔ dɔw kɛ walasa maa minnu ka baara bɛnbɛn nin baara ninnu yuruguyurugu ma ka se k'u minɛ ni ka logement sociaux yɛrɛ dili ka waleyaw kɛ laadiriya kɔnɔna na. O kumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔw tara ka di notaire dɔ ma ni o ye maître Menkɔrɔ Tarawele ye min yɛrɛ la ni ale ka wulikajɔw kɔni bɛ ka nɔbɔ fɔlɔ. A yirala k'a fɔ ga 36 olu kɔni kan ka bɔ u ka sow kɔnɔna na so minnu yɛrɛ ni u y'a sɔrɔ yuruguyurugu siraw fɛ ka fara o kan so 300 ɲɔgɔnna ko olu kun yuruguyurugulen don OMH baarakɛla dɔw fɛ min yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ $800,000 na wa maa minnu ye o baaraw kɛ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni datugulen don kaso la. Ni waati ninnu kɔnɔna na kunnafoniya min sɔrɔla maître Menkɔrɔ ale ka baaraw hukumu kɔnɔna na o de ye k'a fɔ récépissé 300 o de sɔrɔla maa dɔw bolo minnu yɛrɛ don mɛn logement social ninnu dɔw kɔnɔna na ka tɛmɛ ni kunnafoniya minnu sɔrɔla ni sɛbɛn ninnu bɛ maa minnu bolo k'u u kɔni tɛ u ka logement social sara ni u bɛ a kɔnɔ a bɛ ɲini ka san caman bɔ wa ko a maa caman olu kɔni ye OMH o baarakɛlaw ye. Ni maa minnu minɛna nin baara ninnu hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ k'u kɔni ma sɔn ka ɲɛfɔli kɛ maître Menkɔrɔ Tarawele ale ka baarakɛlaw ye. Min yɛrɛ koɲɛw kun bɛ se ka kɛ sababu ye ji ani courant o ko bɛ cogo min na ka se k'o ɲɛdɔn. Ka tɛmɛ ni ŋaniya minnu tara a yirala k'a fɔ ko don nataw la nin so ninnu kɔni bɛna minɛ ni maa ninnu na ka tila k'u di maa wɛrɛw ma so minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni u kɔni yuruguyurugula OMH baarakɛlaw fɛ ni maa dɔw bɛ yen nɔ ni olu minɛna k'u datugu ka ban. Kunnafoni di ani kuma hukumu kɔnɔna na kuma galama tɛnkura syndicat min bɛ yen nɔ OMH tɔgɔ la nka u kɔni ma sɔn ka kuma. Umaru Koyita laadaw la tilenna renouveau don kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Sikasokaw fɛ tile 2 in na lakanabaliya dugu b'a la ka jɛ ye n'o ye bingali misɛnnin dɔw ye minnu fanga b'a la ka bonya Sikaso mara kɔnɔ kosɛbɛ ni maa min b'a kalama Sikaso ye marabolo belebeleba ye jamana in kɔnɔna la o kama jamana faamaw kɔni bɛ ka wulikajɔ kuraw sabati hali n'a ma sɔrɔ k'a fɔ ko an ka folomasiri tabaw b'a la ka sebaayaba sɔrɔ bin kan ni bamaji misɛnninw b'a la ka Sikasokaw gɔn o kamana kosɛbɛ o de kɛlen don sababu ye fɔ lakanabolo mara ɲɛmaa mun bɛ ka se jamana mara ɲɛmɔgɔ mo kɛlen don ka danganiyaw di min ye sɛgɛsɛgɛliw ni dongabɔw ka jateminɛ nin waati na i k'a dɔn marabolo dɔw donna la Sikaso yɛrɛ ale kɔnɔna la min ye wo kɔnɔfɛ maa min m'a dɔn ka tɛmɛ a kɔnɔma kan o na kɛ ko wɛrɛ ye Idrissa Diallo bɛ Sikaso kɔnɔ ye ale bɛ kuma an y'a ko kan. Fatigiw ka bɛnganiya wale jugumanw bɛ cayara nin waati in na Sikaso marabolo kan o min kɛra kunnafoni cɛrisiraw ka kɔnɔna kumaw ye sanga dama in na yɔrɔ mun ko don tilela Dandrɛso hɛrɛma kɔnɔ fɔ ka taa se Ganadugu Guwana kungo kɔnɔna ma ye min ni a jirala k'a fɔ ko olu marifatigi dɔw kun dagalen dɔ ye Kamanagan ni hami fɛ Sikaso marabolo kɔnɔmɔgɔ dɔw ye bilasiralikan dɔw kɛ. Attaque min kɛra Sikaso dɔrɔn tɛ attaque in bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ parce que u bɔra ka yɔrɔ 3 attaque ɲɔgɔn fɛ sunkalo kɔnɔna la fɛnɛ ni sévaré b'o la fo sayaw bɔr'o la m'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɔrɔn je leur demande encore doubler d'effort u ka dɔ fara u ka effort kan n'u bɛ se ka an ka tenitigilakaw bila ka taa yɔrɔ ninnu na ka t'u ka daga yɔrɔw sigi a yɔrɔ la pour que yɔrɔ ninnu bɛ se ka sécuriser cogoya min na a kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ ni attaque kɛra ci bɛ c'u ma u ni vitesse bɛ taa sɔmu ka se yen nɔ o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra. N'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko an ka faamaw bɛ ka yɛlɛ puissance la bon attaque ka tila ka kɛ an ka région na fo ka tugu ɲɔgɔn na waati dɔ la a bɛ mɔgɔ siran mun kɛra Danbɛla mara la n'o ye Bilenjo arrondissement ye Zantigila mara la ka taa Danderiso fɛ ani Kilela ninnu a kan ka mɔgɔ siran o tun bɛ se ka checkpoint dɔw sigi a zone ninnu na i n'a fɔ ka pick-up dɔw installer ka bila donc alerte la ka bila ka zone dangereux ninnu bɛɛ sillonner ka mɔgɔw bila la donc même ni vol dɔ ka kɛ permanent ye ka ko kɔlɔsi yaasa basigi kana jamana kɔnɔ o tun bɛ diya an ye kosɛbɛ. Donc an bɛ a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka faamaw soutenir yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka jamana in bɔ nɔgɔ la pewu. Attaque mun kɛra Sikaso mara kɔnɔna na san damadama ninnu kɔnɔna na donc vraiment ko fɛn dɔ de don a gɛlɛyalen don donc yanni an ka kumaw daminɛ an bɛ tasi bila kɛ fɛn fɛn ni tɔrɔni ko la Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma
donc ka wele kan di an ka ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ vraiment an b'a dɔn k'a fɔ baara la mais halisa u ka dɔ fara baara nin kan an yɛrɛ mun ye population ye an k'u dɛmɛ baara nin bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na pour que an bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ an sigiyɔrɔ la mun ta ye jago ye an ka se k'an ka jago kɛ bɛɛ ka se k'i ka kalanw fana kɛ a kɛcogo la hakili lasigi kɔnɔna na donc o wele kan de bɛ ne bolo fana ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma. Ka kɛɲɛ ni gani lakanabaliya juguyali ye Sikaso marabolo kɔnɔna na a bɛnkanni juguma minnu kɛra kɔsalaba in na o de kɛra ka ɲɛsin Kilela kapu ma fɔ ka taa se yen ka fɔ jiginɛ kɛsu ma ani fana Selenge lakɔliso dɔ directrice faali a ka biro kɔnɔ. Sangan bisa bani kelen o bɛ Sikasokaw fɛ o bɛ Buguni Turakabugu Buguni Faragwana o waati kelen bɛ Buguni Hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ ani Banimolo cɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ segin ka na i ka dɔn Bamakɔ ya Stade Modibo Keita n'i ye yen ko fɔ tamasiyɛn fɔlɔ min bɛ yen i b'a fɔ ko balontan kɛnɛ mun filɛ Ɲamantonba kɛrɛfɛ i ka dɔn Medina Kurakaw olu fɛ ɲama in kɔni kɛlen don bɔyɛnba ya don o don a bɛ kɛ Kɔrɔbakɔrɔ ka ganko ya a bɛ ɲini ka jamana faamaw bolo dɛsɛ sabula a cɛ o dugujɛ o b'a sɔrɔ kulu bɛ min ka kɔrɔ ni kɔrɔlen wa tɔɔrɔ de don sigidaladenw kan a kasa jugu n'a soso jugu n'a dilimɔgɔw n'a ɲamaɲamaw n'a dɛbɛrɛw olu bɛɛ kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye ka sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ pewu o kuma k'a dɔn ni dekun tɛ fila ye ɲamanko in kɛlen don gɛlɛyaba RNUFO y'i ɲɛsan ko an ka cɛdenw ye ɲinini dɔ k'a kan an k'a lajɛ. Mais Bamakɔ yɛrɛ bonyana nin ma nin man ka ye yan n'i bɔra jamana kɔ kan kana don an ka jamana kɔnɔ ka n'i ye dugu camancɛ la a maloyala ko don. Kasa jugu nimɔgɔ ale ni embouteillage nin yɛrɛ ye gɛlɛyaba ye sigidalamɔgɔw ma ale ni nin sira in bolibagaw. An bɛ Bamako commune filanan la ka ɲɛsin Stade Modibo Keita ma nin ɲamantonba min yɛrɛ filɛ nin ye nin bɛ degunba de lase nin yɔrɔlamɔgɔw ma. Nin ye gɛlɛyaba de s'an ma nin yɛrɛ man ɲi adamadenw ka kɛnɛya yɛrɛ ma nin ye ɲaman dépôt in bɛ yɔrɔ min na sisan nin kan ka bɔ yan de nin kan ka bɔ dugu kɔnɔ dugu évolué la nin ma quoi an kɔni bɛ wele kan min na sisan an ka ɲɛmɔgɔw ma dɔrɔn u ka fɛɛrɛ kɛ u ka nin bɔ yan balontan yɔrɔ filɛ ekɔliso fɛnɛ ni filɛ bɔ mɔgɔw yɛrɛ sigilen don a kɛrɛfɛ baara yɔrɔw bɛ yen bien vrai k'an balima dɔw b'u dayirimɛ ɲini a sanfɛ mais u bɛ bana fɛnɛ na ɲini ka s'u yɛrɛ ma. Tiɲɛ yɛrɛ la a ye dekun na sisan an ka sannikɛlaw yɛrɛ minnu bɛ na yɛrɛ u bɛɛ b'a fɔ yɛrɛ tiɲɛ la ɲama in place a man ɲɛ yɛrɛ de a kasa bɛ k'olu tɔɔrɔ tiɲɛ na an ka se t'anw ye k'a fɔ an bɛ se ka kasa ta ka bɔ o kan cogo min na an bɛɛ bɛ ala minɛ ni nin ye de ɲana bɛ ta ka bɔ an kan fɔlɔ. Da yɛrɛ la kasa bɛ mɔgɔw sɛgɛn wa a ka sɔrɔ ekɔliso la ekɔlidenw yɛrɛ sɛgɛnnen don kosɛbɛ sirako ta kɔfɛ ekɔliso b'a kɛrɛfɛ olu degunnen don kosɛbɛ yɛrɛ fɛnɛ o bɛɛ b'a la u ka fɛɛrɛ k'a la ni solution b'a la pour que hali ni ɲaman bɔnyɔrɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ min tɛ dugu camancɛ ye tan wa o kɔni o lafiya bɛ bonya. Wotorotigi dɔw yɛrɛ minnu ka baara ye ɲamancɛ ye ka taa bɔn olu yɛrɛ dɔw kɔni jalakilen don kosɛbɛ sabula a yirala k'a fɔ k'olu de bɛna ɲaman to sirabakun na min yɛrɛ ye olu ta fanfɛla ye olu kɔni ma sɔn ka kuma. An selen kɛnɛ in kan an kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ u bɛ ka ɲaman labɔ sira kan walasa mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na nka sira bolibaga dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ wɛrɛ kan ka tigɛ walasa ɲaman yɛrɛ bɛ se ka bɔ yɔrɔ in na cogoya min na. O ye ɲaman mana bila dɔrɔn k'a ta mɔgɔnsiw ka sɔrɔ régulièrement ɲaman bɛ bila dɔrɔn u bɛ ɲaman ta sinon ɲaman min bɛ bɔ sugu kɔnɔna ye ni dugu quartier ninnu kɔnɔna na ka na c'est trop a ɲaman tɛ se ka temps ta yan n'a ye temps ta dɔrɔn une semaine un mois ɲaman ala dɔrɔn de b'a dɔn ɲaman bɛ se yan donc u ka kɛ ɲaman bɛ bila dɔrɔn u b'a ta. Ni jamana kanu bɛ don mɔgɔw la a faba ye ɲɛna kosɔn an kɔni ta kan k'a cɛsiri halisa sanuya ta fan fɛ. Maimuna Ouedraogo RNUFO don kibaru kɔnɔ taji feerela dɔw bɛ i k'a dɔn taji bolofara dɔw la olu kɔni tun ye baarabila dɔ boloda baarabila min bɛ yen n'a tun kan ka daminɛ kunungo i k'a dɔn ko a baaraw sɔsɔrɔla fɔlɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ u ka lapasajɛkulu syndicat olu kɔni min bɛ Total Mali ale ni CNPM n'o ye Conseil national du patronat maaw ye olu kɔni ye sigikafɔ dɔw kɛ a ko kannaw la ko i k'a dɔn ni o ma se ka sabati o kɔni bɛna taa baarabila kɔni na waati nata olu kɔnɔna na walasa an ka kibaruya sɔrɔ a la u ka maa ɲɛmaa dɔ ye Sayon Keita ye ale ye k'a dɔn u ka lapasajɛkulu maa ɲɛmaa dɔ ale ɲɛfɔli dɔw kɛ Amadu Jara ka kuma kalama la an ka lajɛ. Grève bɔ a dɔgɔkɔrɔ o t'anw ka laɲini mais grève in fana anw ka laɲiniba tɛ barisa anw yɛrɛ bɛ situation min na sara ti bɛrɛ ye jamana yɛrɛ ka gɛlɛn bon i bɛ taa grève min na fana a bɛ tigɛ baarakɛlaw kun mais ni u dan b'a la ni chance dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ grève in bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko an ka kɛlɛ in bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ an ma taa grève la a mana kɛ chance fitinin min ye anw b'an gulo la raison pour laquelle an k'u ma an bɛ grève bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni dɔgɔkun kelen grève ma wuli dɛ
a bɔra dɔgɔkɔrɔ dɔgɔkun kelen di u y'a yira na u bɛna kuma an ka patron fɛ parce que an bɛ ka laɲini fɛn fɛn kɛ an tɛ ka laɲini yɛrɛ kɛ fɛn min don u y'a signé u ko k'u b'a d'a ma u m'a d'a ma an k'u k'a d'a ma o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka convention collective des entreprises pétrolières u yɛrɛ de y'a sɛbɛn u yɛrɛ de y'a signé k'u bolonɔ bila la an b'a di baarakɛla ma u m'a di code de travail n'o yɛrɛ ye Mali sariya gafe yɛrɛ ye k'u k'o fana respecter u k'o fana labato o fana kɛn bɛ problème ye barisa INPS ko kɛn bɛ problème ye kuma tɛ an m'o ko ma hali ITS o min kan ka sara jamana ye ni jamana yɛrɛ ka sɔrɔba b'o la o fana tɛ sara a sara cogo la raison pour laquelle grève in an kɔni an m'a wuli dɛ an kɔni an sigilen don ka patronat kɔnɔ komi dɔgɔkun kelen de délai b'an n'u cɛ a kɔni n'a ye nɔ bɔ a ka d'an bɛɛ ye barisa an ka situation yɛrɛ bɛ cogo min na mɔgɔ t'o fɔ mɔgɔ ye sara min ma ca n'a fɔra ka grève kɛ k'o tigɛ ka bɔ a la o tɛ an ka laɲini n'a ye nɔ bɔ a bɛ diya mɔgɔ fɔlɔ min ye o y'anw yɛrɛ baarakɛlaw ye barisa grève in t'anw ka laɲini mais n'a ma nɔ bɔ le 11 mercredi grève a bɛ kurakuraya tuguni. Sanga 36 bɛ nɛgɛ 7 kan Eli Jara ka denbaya la Kulikorokaw fɛ yen madame Jara Jɛnɛba Kone an ma ɲinɛ o kɔ Mahamadu Kone n'a ka musokɔrɔba nin bɛɛ y'anw ka jɛmukanw kanuba ye nɛgɛ tan ale kɔnɔ waati kelen bɛɛ la famille Wɔyigalo olu bɛ Kati kɔkɔ monsieur Adama Wɔyigalo ka taa se madame Wɔyigalo Kadia Kase ko bɛ ni sɔgɔma n'u ye jɛmukanw kanubagaw ye fo ka se an ka finitigilakaw ani an ka jamana politique matarafabaw ma ani kunnafonidila ɲɛmaaw Fanta Tumuta ni y'a mɛn salamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh ni bɛ kun fɔlɔ ko bila yɔrɔ ko fɔ yan fɔlɔ donc kibaru ta ko fɔlɔ ale bɛ datugu Amadu ni sɔgɔmada nata ye o ye nin ye wa e bɛ ne contrôle la ni y'a f'i ye i ka bɔ ne ti contrôle la dɛ problème min ye i sugu de ma dɔn kuma dɔw la i sugu tɛ dɔn non ne f'i ye ni minɛ cogo kelen yera adamaden la wallahi jogo bɛ se i la f'i ka kɛ de Amadu i sera sabali ye Amadu a to i sugu ka dɔn kuma dɔw la k'i fo an bɛ taa sori fan fɛ nin sanga kofɔlen na ka se ka don tan ni ka segin kibaruyaw olu kɔnɔna la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara ye a bɛ na wele bila sori ma sori ka se ka an ladɔnniya bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin kibaruyaw kan